Faut van avait dibi la anyete foi la. O ma courant kele no efe. Ah, mena lumière meno. Ah, ibe souffler là de là. Yes. Bon si ça o Fofana o. E nyeda boli ani ne nyeda boli c'est ça non. Bon ni na fa jume be moko ka. Ni na fa jume be moko ka. Anafa be moko kan. Ni na fa tese moko shima e nyeda. Anafa be moko kan. E nyeda. Ekele ita bo to gu ta. E nyeda to e folon ça e nyeda. Me fait ka avantage de fille là quoi. E nyeda ni ne nyeda o na fa jume be moko kan ça. O ni na fa jume e nyeda de. Moko ka se ka do. Comme karsa de ni la mesa. Mais on n'a pas même moko ka karamo e nyeda nyeda na fa jume ça. E nyeda in bolé a nafa jume me moko ka. Ne kima ngo e ta activer. To be fana ku ta activer. Tout le monde a activé les flènes. E kona ka kamera ne le flène. Karamo bo ay ya famare. Fofana fala fana ka fana ka mi aka camera dial la fala nyana sa ka camera dial parce que c'est qui dugo camera mala konfu inne ala mesa ngi ka fala fana e parce que ni ko nga mi anga camera dial ala me bay samba kele ni ko ila mesa he ka fala ka e disi go sin mun ye bolu yele ndo wa ta to ma to ngi ka ala afo ala ye e munye e bolu donwa ne bembo ma fos imposer mo rek ango ka umbe mo wero be ala du kala de afo ala nyana sa demo ma fo imposer mo wera ka ngi ka afo ala nyana sisa ala mo imposer mo ay avec ay leura kaso nkitenga nyumba fofana ay ora ngulibwa hali mani ibadu ke arabu tonde arabu fima ere siklen fen arabu jon fima ere siklen fen voilà bon ne do ya ala ka camera daile aka daile san ura ka do aka do arabu jon e gi nyara bo ngai mana kan fola ala ele te fendo ati se ka ere ida islam bo malla fo to bona mana islam bo malla fo camera daile fofana Na tudo mo disse ni ka fendo la. Ai o dota ta. Adilombola ni islam yo na mesa. Ai o jo signalement dona na dia. Tudo mo disse ka micro daileta. Parce que afara ko ki. Ah? ne se ke sama sengele bo la sigara kire sama redo ah parce que signalement na ko ka tudo mo disse supprimer quoi. era gani mo tugula ala tiga be kala ka yele ngwa ito mbele ni konto nyoga ta no bi se ka jinga yele ngotukun karamo Fofana sisan ne nyeda ni nyeda sisan ni mako ni nafa fo ite duguma mako kwa ne be mun fo de o de nafa bu kwa anga mako la di dron anye famu mu soro dron anga o échanger dron échanger de nafa ka boni ne nyeda ani ne nyeda yi nafa fo ite ne nyeda la nafa c'est clé ate nyeda inde rek nyeda la je ka fo rek nyeda la je nyeda yi nafa jume me mako kan sansa nyeda chejugu ni nafa jume me mako ana ngolo nya moko din ha nyeda chejugu ni nafa jume me mako bo ya marabaldia tamashende ni maya depuis nono nyemo ko dogo dro ya nyeda bo ka sori bo rek nyeda la je yoro ni nafa te mako kan depuis ay to dibila sa ay to dibila doni quoi ay to dibila quoi nyeda nyire ni nafa te ni na nyeda chejugu nafa te na ni nafa ko ite mako kan ko karam ko uzbili fana nana ko nyeda ubora nyeda chejugu ina fa fuite nyeda chejugu ina ali kura nyuma o de efe kwa sana lumière kamo dugo na wa amba ka camera dale iwa fo ko ala ka camera dale ko ambe na tout suite quoi sisa fima wa taile parce que beka ala de sutura no anga ala be ambulo akele ne go doso okay kala labo anga ala be bosisa akele ne go tonso be do kulu mun na sufer nema kuma ala ko ganwe no go aw yere de no go awde awti se islamia chentigi na chembale islamia mogote
mɔgɔ fila dɔrɔn de sera k'a mɔgɔ fila de sera k'a ɲɛ yira tout Mariam wallahi ne tigɛla o la laha wallahi non sabanan filɛ aw tɛ se ka hɔrɔnya kuma fɔ mɔgɔ si ɲɛna mɔgɔ fila sabanan filɛ ne ko mun fɔlɔ k'a ɲɛda bɔ kɛ anw fɛnɛ tigɛli ka ala la parce que ne ye ɲɛda bɔ sisan nɔ o tuma ne ta ma wasakɛ yan Fofana Bubakari mɔgɔ sabanan filɛ Mɔdugu Golo a ye lamɛn dɛ a nana ni mɔgɔ kelen de ɲɛda ye a ko min kumana n'o aw bɛ réseau ka don o don baara t'aw la ci t'aw la kuma fɔ sa i jɔ an ka kuma fɔ i filɛ ka ɲɛda saba de sɔrɔ ɲɛda kelen dɔrɔn ɲinini nɔfɛ e ko Tudumazisi min y'a ka kuma fɔ i yɛlɛla n'o de ye ko n'o bɛ se k'a ɲɛda labɔ mais ɲɛda saba e filɛ k'o de sɔrɔ sisan kelen nɔfɛ halisa e bɛ i y'a bɔ o la sisan i ko tɔw fana k'u ɲɛda labɔ tɔw ɲɛ ka sɔrɔ i yɛlɛla ni Tudumazisi kelen de ka kuma ye i ko n'ale bɛ se k'a ɲɛda labɔ pawu a y'a ɲɛda labɔ a balima wɛrɛ y'a ɲɛda labɔ balima wɛrɛ y'a ɲɛda labɔ ɲɛda labɔ ni silamɛ kɛmɛ yɛlɛnna a bɛɛ b'i ɲɛda labɔ mais mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ joli bɛ yan ɲɛda saba capture ɲɛda saba capture o ye wasakɛ n'a ye nin capture kɛ sisan ni écran ni capture kɛ sisan ça suffit largement n'a n'i b'a fɛ ka furu ne ma i bɛ ɲɛda saba kɔni i ma ko bɛ maa kelen de ɲɛda la i ye maa saba ɲɛda sɔrɔ i b'a fɛ ka min fɔ e k'o fɔ tan bani an k'i lamɛn furu ma de filɛ nin ye i bɛ se ka n ka furu siri mɛri la ça suffit largement i ye mɔgɔ saba ɲɛda sɔrɔ hali bi i bɛ manamanakan fɔ la i ye mɔgɔ saba ɲɛda sɔrɔ i b'a fɛ ka min fɔ e k'o fɔ an k'i lamɛn tan walima n'i b'a kɛ de k'a kɛ an k'a ye komi an dɔw bɛ baara la o kama an bɛ lamɛnni kɛ dugu ma an tɛ sɔn ka yɛlɛ ka mɔgɔw diyara an kɛ i b'a fɛ ka min fɔ e k'o fɔ an k'i lamɛn voilà sisan kɔni an ɲɛda bɔra sisan i bɛ mun kɛ i b'o fɔ an ye quoi voilà ne jɔlen filɛ voilà i bɛ mun kɛ sisan i b'o fɔ quoi n'a ka comité sigilen don a ka ɲɔgɔn furu la aw cɛ dama o y'aw kungo de ye anw ka danbe yɛrɛ tɛ sɔn o ma fɔlɔ yɛrɛ kuma tɛ silamɛya ma non e yɛrɛ bɛ k'o manamanakan fɔ e yɛrɛ bɛ ko Ayisa ne ko aw ɲɛda de bɔ an ka kuma ni ɲɔgɔn ye o ni ani a furuko kunu comité dɔ tun bɛ k'a fɔ a ka comité sigilen don Lɛsogo dun cɛ ka cɛ furu muso ka muso furu i y'a faamu wa aw bɛ ko faranfiya le mot comité o ye kan jumɛn yɛrɛ kan jumɛn don an bɛ jɛ e ma quoi parce que e ma yɛlɛ ni kun yɛlɛna Grave yani ka lajigi jɔlen n b'a fɛ ka kuma dɔ de fɔ a k'a mɛn quoi a to yen mankutu de don i n'a fɔ sisan mɔgɔw ye kulu ye dɔrɔn ko a tiɲɛ la ko min ye nin kulu in da tiɲɛ min ye nin kulu in bila yan a tiɲɛ la nin fana ye fɛnba ye dɛ o ye manifu yɛrɛ ka miiriya de ye quoi mais a bɛ se ka kɛ kulu yɛrɛ y'a yɛrɛ bila ye komi misaliya de kuma de don quoi a bɛ se ka kɛ kulu yɛrɛ y'a yɛrɛ bila ye u ye tile y'a yɛrɛ bila ye u ye kalo y'a yɛrɛ bila ye c'est pas en temps de y'a faamu a bɛ se ka kɛ kalo y'a yɛrɛ bila o yɔrɔ la ye misaliya dɔ bɛ ka fɛn dɔ quoi inventé ten ni fɛn dɔ ma a créé wa merci beaucoup ko la n bɛ ka f'i la n ko mankutu de don fo an ka ɲɔgɔn faamu de n ko mankutu de don mais min y'a bila e b'o dɔn wa ne t'o dɔn e t'o dɔn mais fɛn dɔ kɔni y'a bila ye d'accord a bɛɛ bɛ bila n ka kuma in de kɔnɔna na quoi fɛn dɔ y'a bila ye d'accord o ye mɔgɔw ka miiriya de ye mais est ce que tiɲɛ dɔ fana ye wa est ce que e bɛ se k'o tiɲɛtigiya wa ko min y'a bila est ce que e bɛ se ka tiɲɛtigiya wa i tɛ se ka tiɲɛtigiya karamɔgɔkɛ parce que a dalu t'i bolo c'est comme n bɛ fɛ k'a faamu fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ nana teli fana c'est comme bilabaga t'a la m'o f'i ɲɛna ni kuma bɛ ka fɔ ne hakili la hali ni n b'a dɔn n ye maraka ye n ye fila ye mais n ka bamanankan in tiɲɛ la a jɛlen don n ko a dalilu de tɛ ne bolo min y'a bila ye n bɛ k'o de fɔ a dalilu tɛ maa fana bolo dugukolo in sanfɛ mais mankutu min a bɛ bila o de kɔnɔ ko danbaga mais kan bɛɛ la i bɛ t'o sɔrɔ kan bɛɛ la i n'a fɔ an ye marakaw ye sisan an b'a fɔ ko tagata kamane Tudumazisi i jɔ n k'a siri n'a bolo merci beaucoup e ka kɛ to n balimamuso non parce que ne ye baara la karamɔgɔ komi ne ye baara fana la quoi a b'a fɔ la faamuya a b'a faamu ne ni dɔwɛrɛw tun b'a daminɛ parce que o bɛna ka na kuma ɲagami an bɛna siri kɔ de o kɔfɛ parce que ne tun bɛ se ka taga ni kuma ye ta dɔɔnin quoi a tun ka di ne yɛrɛ ɲɛ kosɛbɛ i ka kuma tagaɲa ka ɲi quoi karamɔgɔkɛ ne b'i jaabi ok baasi t'a la n bamuso Ala ani n dabaga masa nin biro in bɛ jɔn kɔrɔ de Maman
Ah, ne ba achato nelo. Oh. Ega micro datu bala. Ala ni dabaga masa iko kokolu de différencier. Awo. Ala ale yere de ya yere tofo. Ala kumana de. Akumana de. Awo. Ya imanko nin tlalambi mbe kumadima kana hale awo indame. Ega micro datu do. Ega micro datu do mbe gabi dima nin tlala kuma memba fo ngone tlala. Ala yere de ya yere tofo. Ala ko ale tɔgɔ di ala ye daba masa ma kuma mɔgɔ fɛ o ma tɔgɔ fɔ anw yɛrɛ de y'a mankutu anw yɛrɛ de y'a mankutu an ye san dannen ye ka dugu dannen ye ka fiɲɛw ye ka saya ye ka balo ye an ko fanga dɔ de bɛ nin fɛn nin bɛɛ kɔfɛ fanga dɔ de bɛ nin fɛn in bɛɛ kɔfɛ hali n'an m'o fɛn ye anw y'a mankutu an k'a ma ko dali masa fɛn min ye fɛnw da danbaga dani kɛbaga an ko danibaga donc mankutu de don mɔgɔw de bɛ mankutu di mankutu mɔgɔw de b'a di tile filɛ nin ye sisan mɔgɔ si tile m'a tɔgɔ fɔ mɔgɔ si ye o mɔgɔw de y'a mankutu tile bɔra dugu o dugu kɔnɔ bɛɛ y'a mankutu i ka mankutu kan na tubabuw k'a ma soleil anw farafinw k'a ma anw bamananw k'a ma ko tile marakaw k'a ma ko kiye donc bɛɛ de y'a mankutu ji fana bɛ ten ji m'a tɔgɔ fɔ mɔgɔ si ye fiɲɛ m'a tɔgɔ fɔ mɔgɔ si ye mɔgɔw de b'a mankutu mɔgɔ minnu y'a ye olu de y'a mankutu ala ni dalibaga bɛ ten de ala ka baarakɛfɛnw ala ka baarakɛlenw olu bɛ se ka sɔsɔ dugukolo in sanfɛ u bɛ sɔsɔ mɛ dali masa ale tɛ se ka sɔsɔ cogoya si la sɔsɔ cogo t'a la ala ko k'ale y'an da ko jinɛ ni hadamaden k'a y'an da dugukolo in sanfɛ ko k'ale bato dɔrɔn de ngo ne farafinw ba ngo n t'a bato wa hɛrɛ bɛ si a bɛ tile ngo sini ni ɲanguma bɛna n sigi yan ka nin kuma nin fɔ ala sɔnna a ba t'a la donc o kɔrɔ ye ala ka contrôle tɛ ne kan kuma la surunya la ala ma ne da dali masa nga ale de ye danni kɛ ale de ye sɔsɔbali ye a tɛ se ka sɔsɔ wa a ma mɔgɔ ci e ma dɛ ayi a ye e de ci i yɛrɛ ma parce que i y'a ka cika ninnu mɛn i y'a ka cika ninnu ye n'a ka danfɛn ninnu ye dali masa dan kumakan dɛ i b'a mɛn a ka danfɛnw de la e b'i sigilen to ten dɔrɔn i b'a ye kɔnɔni fila i b'u ye tulonkɛ na dɔrɔn i bɛ fɛn dɔ di i yɛrɛ ma i b'a fɔ nin ye fɛn dɔ de ye i bɛ fɛn dɔ miiri i kun na i bɛ san finnen ye dɔrɔn e bɛ girin k'i ka minɛnw cɛ k'u ladon i b'a fɔ nin san in kɔfɛ ji de bɛ na la e y'o faamu cogo min na siniwa y'o faamu o faamu cogo la anglais y'o faamu a ka anglais-kan na k'a sɔrɔ a ma kan kelen ta k'a fɔ bɛɛ y'a faamu denɲɛrɛnin fitinin fana y'a faamu baganw y'a faamu e ma ye denɲɛrɛnin fitinin n'a wolola dɔrɔn n'i sin don a da dɔrɔn a b'a sama a ma livre kalan o a ma kuranɛ kalan k'o sama cogo fɛn o ayi parce que a nakun ye balo de ye a y'a faamu k'a nakun ye balo de ye a b'a sama de n ko duguminɛni fana y'a faamu k'a fɔ ale nakun ye balo de ye e ma ye duguminɛni n'i k'i b'a faga n'i bolo y'a jɛ a bɛ boli de fo n'a dɛsɛra yɔrɔ min na i ka sɛ sannen ka bila dɛ n'i bɛ fɛ k'a faga dɛ ni sɛ y'a dɔn k'a fɔ e bɛna ale minɛ fagali de la a bɛ boli de fo n'a dɛsɛra yɔrɔ min na parce que a nakun ye balo de ye a nakun tɛ bato ye a nakun ye balo de ye mɔgɔ tɛ se ka fɛn o fɛn sɔsɔ o ye dali masa ka ko kɛlenw ye mais ko o ko bɛ sɔsɔ fo hɛrɛ bɛ si a bɛ tila ka tile a kɔfɛ dɛ o ye ala ka baaradaw de ye ala ka ko kɛlenw de o ye n t'a dɔn n'i ye fɛn faamu a la ne tilala ok ne ba farafinw ba vraiment e ka kuma faamuna wa i kɔni ye kuma siyaman fɔ mais a ma se ka ne la sɔn fɔlɔ min bɛ to ka yira ne la k'a fɔ ko danba ko o tɛ ala ye i ko danbaga o ye mankutu ye an balimacɛ bɔla sisan k'a fɔ ko mankutu don a bɛ komi an y'a fɔ mɔgɔ de ma ko joueur ballon joueur don
an y'a fɔ mɔgɔ dɔ ma ko dumunikɛla o ye dumunikɛla ye mais an b'a lɔn dumunikɛla ani ballonjela o bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ tɔgɔ kɛrɛnna o ye mɔgɔ de ye tɔgɔ dɔ de b'a la n'i ko ko danbaga a ye fɛn dɔ dan n'i ko ko tile danbaga a ye tile dan n'i ko ko boribaga a ye bori n'i ko ko sigibaga a sigila wa mɔgɔ min sigira mɔgɔ kelen de cɔ mais tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn dɔ kan ka k'a la forcé tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn kan ka lɔn an bɛɛ lajɛlen bolo a bɛ komi facɛ bɛ so kɔnɔ cogoya min na facɛ a bɛ so kɔnɔ a tɔgɔlen baba jɔn b'a wele baba a denw de b'a wele baba a tɔgɔ de fana ni kɔkɛ jɔn b'a wele kɔkɛ a muso de b'a wele kɔkɛ a tɔgɔ de fana ni bɛ mamadu jɔn b'a wele mamadu a tɔgɔ yɛrɛ de ye mamadu ye wa a teriw fana b'a wele fana ni kɔ tuguni fɛrɛsan o tɔgɔ bɛɛ bɛ ale kelen de la mais tɔgɔ yɛrɛ a tɔgɔ yɛrɛ bi o ye mamadu ye donc mamadu ni n'i y'a wele a la a b'a lamina n'i y'a wele kɔkɛ a b'a lamina n'i y'a wele baba a b'a lamina est ce que a bɛɛ lajɛlen tɛ ale mɔgɔ kelen de ye wa donc fɛrɛsan ninnu tɔgɔ ninnu o bɛɛ mankutu de ye mais a tɔgɔ yɛrɛ bɛ yen donc n'i ko ala ma ko danbaga n'i ko danbaga maintenant a ye danni kɛ fo tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn dɔ de ka kan ka k'a la o tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn na aw kan ka o de fɔ anw ɲɛna o maintenant ile ko danbaga min ye danni kɛ i kan ka danbaga fana ni koɲuman lɔn aw bɛ danbaga koɲuman lɔn ni mun ye parce que danbaga tɛ se ka ko dɔ kɛ ten fo aw b'a koɲuman dɔn de komi anw silamɛw fɛ an lamɛnb'a la k'a fɔ min ye danbaga ye o de ye alahu ye o alahu nin fana ni filɛ a ye fɛn a danni kɛ min kɛ a y'anw adamadenw dan wa a fana ma fɛn foyi dan ten par hasard a ka fɛn bɛɛ lajɛlen dan kun dɔ de la a y'anw adamadenw dan ka jinɛw dan kun kɛrɛnkɛrɛn dɔ de la a y'an dan mun kama ko an ye ale ala le bato o ala bato in fana ni nafa de b'a la donc ele b'i jija fana danbaga ye danni min kɛ nafa min b'o la i b'o le fɔ ne ɲɛna walima danbaga ye ko min kɛ parce que e tɛ se k'a fɔ de k'a tɛ ye ten wa a kumakan fana ma mɛn a tɛ se k'a fɔ ten fo aw bɛ na ni kuma le min bɛ se ka anw converti min bɛ se ka anw lasɔn aw taw ma n b'a dɔn ne bɛ k'an faamuya. n karamɔgɔ min faamu i jɔ tan ka ɲɛfɔli kɛ e ma min faamu i b'a sɔrɔ e tɛ i b'a sɔrɔ e tɛ question ani réponse dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na réponse bɛ se ka ɲa walawalali sen fɛ pour que mɔgɔw k'a faamu mais question kan ka kɛ précis de ye a kan ka surunya de mais e nin bɛɛ fɔ baba ne question fila tɔmɔ a kɔnɔ mais i bɛ ka taa a bɛ ka ɲaga min bolo quoi i bɛ k'i da yɔrɔ kelen ma dɔrɔn kana don détail in na komi an ka ala a y'an da a ko an ka bato de ye awa bato ko wɛrɛ b'a kɔfɛ ɲɛ non o tɛ question kɔnɔ o ye ka kuma janya de ye e ka question kan i b'a ciblé de i bɛ ka question ciblé de ka question posé. I ka dɔn ne bɛ ka i faamu cɔ i ka dɔn tuma dɔ n'i ma kuma fɔ ka a suma fɛn dɔw ma i tɛna faamu parce que waati dɔ hakiliw tɛ kelen. Donc n'o don i bɛ bɔ question kɔnɔ an b'a kɛ baro ye i b'i ta ɲɛfɔ n bɛ n ta ɲɛfɔ n'o tɛ n'i bɛ question kɔni posé kɔni i bɛ question ciblé de ka question fɔ. donc ne kɔni posé ma se ka ne jaabi i jɔ n ka tila kuma la n b'a fɔ ko ne ma se k'i jaabi i b'a fɔ n ka jaabi min. e dɛsɛla le ka ne jaabi o ne ba. ah bon e dɛsɛla ka ne jaabi parce que ne tɛ se la ka ne jaabi sisan tun bɛna diya ne ye. awɔ i jɔ ne tun tɛ na kuma tugun. i jɔ n b'i ka micro datugu ne hakili la. an ka ɲɔgɔn bonya kow la o de ka fisa i bɛ se k'a fɔ i ye jaabi min di yan nin jaabi ne kun sigilen tɛ ni nin jaabi in ye ne ka jaabi dilannen tun bɛ n bolo komi i m'o fɔ ka ban jaabi ma ne wasa i bɛ se k'o fɔ mais ne dɛsɛra k'i jaabi n ye fɛn dɔ sɔrɔ ka bɔ n da kɔnɔ ka f'i ye a bɛ ɲini ka na miniti 5 bɔ n bɛ kuma na ne ko ne ma o la sisan ko ne ma se ne dɛsɛra k'e jaabi o kɔrɔ ye hali ni ne ye bi bɛɛ kɛ k'e jaabi fu de don donc ne bɛ n ka micro datugu ne b'a to yen mɔgɔ wɛrɛ b'i jaabi. ne ba vraiment y'a kuma jala ye kosɛbɛ mais ne bɛ fɛ de i bɛ kuma de fɔ min b'a to a la ne b'a lɔn différence dɔ bɛ danbaga. Kone jɔ i ne y'a daminɛ sisan kuma in bɛ yɔrɔ min sisan. e k'i jɔ jɔ sa n b'i ka micro minɛ sa i jɔ sa Kone parce que i ko de ye. e to jɔn sa a ko ne bɛ fɛ ka kuma n b'i to i bɛ kuma sa n ka kuma de la n b'a fɛ ka min fɔ i bɛ jɔ de fɔlɔ i ko. ko an ba ma se ka e jaabi problème t'a la comme sisan an ma se k'i jaabi an bɛ e lamɛn sisan e kana i ka ala ye k'a décortiquer ka ɲɛ sisan an k'a faamu quoi n'a tun ni ala ye n'ale de danbaga ye comme ne y'a fɔ an ba sigina la danbaga ye maa t'o dɔn o ye mankutu de
e kana ala inde kortika sanga do sa comme ale de fembe da e kana fonye fo sango anga boni discours ba mbe ko quoi i ka je go be kilame quoi wallahi abana merci toro merci beaucoup ya nyingali njalen ka teme naam dengere ya bene buru ka fa Allah subhanahu wa ta'ala le danike ne ka ala ne ka masaba min to ko Allah wa ya ato yere de abe fol ma ko ismu zati o ismu zati wole koro ko to yere amangutu dole be ko khaliku wole dambaye amagutu dole be ko raziku wole ka mo haljiga le be mo haljiga pota me buru tabi ebe eba jate ko no ko ya barade ya soro ale kala le haljiga la nala tumi haljiga inyona shama ya nyini ulu desela ka soro wole ale commentaire bla quoi eka anyefo wali ka commentaire da ante ambora ni wadi man wole be kana me wadi bla quoi wadi man wole be kana messa non mais wadi de da bla ko nala nanga kuma horonya kono doni amata awo beka mi ko da tugu do Allah subhanahu wa ta'ala alele ka akadani ka sangoro dan ka dugukoro dan abana ka an adamadenw fanani dan dani kɔfɛ abana ka fɔ an adamadenw ma ko preuve ayi qur'ana ala na mesa bo preuve Allah subhanahu wa ta'ala ko fa tabarakallahu ahsanul khaliqin yani Allah khaliqu kulli shay. Voilà, parce que nous, on a arabukan, on a fait arabukan maintenant, donc on a fait la direct. Il faut comment il faut déjà, nous commenter à la taille, nous demandons à moi, il faut déjà, maman comment fait 4 fois des ambés n'utilisent, ça arrive quand nous faut quoi, il n'y a rien à la. Non, oui, du coup, histoire, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème, comme il faut ne pas d'eau. Matin, quoi, bah, comment il blé, comme il faut ne ma sika fendi ma ne ba ma fendi i ka ala de nyofanya na kamonge commentaire bla ça commentaire bla ala de nyofu ite jama mais commentaire de bla comment nyofu dro mo de bikila me commentaire bla bali e ka tane ko doni ke kama ko ne akila ni me to ko mina bo ne ko famille le dima ai non toute Moses nga foli bi awye mbi sanfe mo nga foli bo be Diallo ka anga tanu kuma ne doni quoi ankara mo ko na gato mana amburu quoi gato ta mo le be kana me mo shabe me ko fanga live ko no be kana me ko sebe merci e ka lamene ke ami ñogon famia sisan ñiningali jaabi janyana ka se nuvugo dola tuma dola iba e ñiningali wera bi bwa kono anga hagli to ola iba kono nana ya fam ñiningali min kira ka fako ala e joniye ala kanga se ñefo sangele tuteya ne kuma mi so premier mame voilà e la men ne ay ñiningali de ke kwa ne de ñiningali ke eso c'est la kana c'est la kana ta jabi olu na la ka ñiningali de to la saison ko ne ba jabi o de c'est la kana ta jabi o kone ma dasa ka jabi ba sara jabi ma ede wasa u ye min fo de mi wasa fa ikana fa ku dasa ñiningali fana be jabi liti wajibi e quoi Karamogo ñiningali ay ñiningali jabi wajibi de non ijo sa ne fɛ ka ɲɛ de f'i ɲɛna Karamogo Diallo ne tɛna kuma ne bɛna ɲɛ de f'i ɲɛna i k'a faamuya bɛ nin min kɛra awa kama to ŋa ɲɛ f'i a ka ɲininkali de n lamɛn Karamogo Diallo sabali yɛrɛ a ko ka ala ko ani i ka mikoro bila ne tɛna kuma n bɛna kuma d'i ma n bɛna i bilasira dɔrɔn de i k'a faamuya quoi a ko a ka ɲininkali de ko ala ni dalimasa ko o de différence di Tout Moses y'a ɲɛfɔ a ye o tilala farafinw ba y'a ɲɛfɔ a ye o tilala a ko ale ma jaabi k'u ma se k'ale jaabi. D'accord olu différence bɛ se ka ɲɛfɔ kɛ ne fa a bɛ se ka kɛ ninnu ka jaabi e ka ɲɛfɔ a ye sisan sinon a ɲɛfɔra ye koyi mɔgɔ fila bɛɛ de y'a fɔ a ye a ko k'ale ma jaabi a bɛ se ka kɛ k'u dɛsɛra k'ale jaabi de. ne bɛna jaabi ne bɛna jaabi ka bɛn ne yɛrɛ ka faamu ma ne bɛna o f'i ye quoi ala ani danbaga différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan ala ye fɛn de ye danbaga ti fɛn ye ala a mago bɛ bato de la danbaga mago ti bato la a bɛ fɔ ko fɛn yɔrɔ o yɔrɔ danbaga o de ye fɛnw dan quoi ale de ye fɛnw dan
o dan fɛn ninnu cɛla fɛn dɔw de bɛ yen olu de bɛ wele ko bato fɛnw i y'a faamuya danbaga ye fɛn minnu dan fɛn dɔw de b'olu cɛla o fɛnw de bɛ wele ko bato fɛnw o bato fɛnw cɛla ala y'o bato fɛn dɔ de ye o de la ala ko fɛn o fɛn bɛ bato ko k'o bɛɛ to yen ko k'ale kelen bato ko ale min ni bato e bɛ ka kuma ne place de la quoi bon e bɛ ka min fɔ nin o tɛ ka ne la arranger quoi e b'a to yen ne de bɛ n da fɔ e bɛ ka min fɔ nin quoi e bɛ ka kuma tiɲɛ de quoi e bɛ ka faamu wa ɲininkali tɛ ka jaabi de ya e ka ɲininkali tɛ ka jaabi e ka ɲininkali de b'a la ka jaabi ka kuma e place la o ye kabako kuma ye dɛ dɔ de y'a lajigin yan dɔ de y'a lajigin e ka ɲininkali bɛ ka jaabi e ko ne bɛ ka kuma e place la e t'a dɔn k'a fɔ ko ala ye danfɛn ye e b'a la ka tɔgɔ yɛrɛ min fɔ k'a fɔ ko tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ fɔ ko tɔgɔ bɛ a la o ye danfɛn de ye wa mɔgɔw de y'a tɔgɔ da arabukan na a kɔrɔ de y'o ye arabukan na i t'a ɲɛɲini kosɛbɛ n balimakɛ awɔ arabukan a kɔrɔ de y'o kɔrɔ fosi t'a la c'est le créateur suprême i bɛ arabukan mɛn yan ne tɛ arabukan mɛn dɛ mais i bɛ se ka recherche k'a kan i bɛ n non n balimakɛ i sabali sa i bolo da i dusu kan kana ko in kɛ ten sa arabukan mɛnnaw bɛ yan nɔ lemu ala e ye kɔrɔ min di ala sa i m'a fɔ hali i fa kan na i y'a fɔ walikan de la o t'a kɔrɔ ye quoi lemu ala ani dani ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la yɛrɛ a kɔrɔ ni dali ko yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ ani création tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la yɛrɛ a kumaden kɔrɔ ani dali ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la arabukan mɛnnaw bɛ yan e t'a mɛn e sera k'a confirmer ten ko o de don o de ye fili ye quoi mɔgɔ kana kuma ten quoi k'a fɔ ko nin de don an tɛ yan sɔsɔlilaw an bɛɛ ye balikuw de ye an ka kan ka ɲɔgɔn bonya an kana ɲɔgɔn dɔgɔya an ka kan ka ɲɔgɔn bonya parce que an ka kan ka ɲɔgɔn bonya mun na e tɛ fɛn min dɔn e bɛna ka n'i sigi k'a confirmer mɔgɔ 200 ni kɔ de b'a la k'i lamɛn k'a confirmer kumakan dɔ confirmer walikan na k'o yɛlɛma k'o k'i sago ye ten o ye sɔsɔli fu de ye nafa t'o la e ye baliku ye o ma e si bɛ hakɛ min na bi e man kan k'o kɛ o b'e de hakili la o e de t'a dɔn wa ou bien o de tɛ i bɛ ne bɛ mun b'a la ala tɔgɔ signification mun b'a la ça voilà o kɔrɔ de voilà créateur de l'univers voilà le créateur suprême de l'univers a bɛ comme aw k'o daba masa aw de y'a wolo la a m'a fɔ k'a tɔgɔ ye o donc daba masa lamɛn tan dɔ y'i jaabi o kuma in na i bɛ ka taa ka segin o kan k'a fɔ ko daba masa o t'i tɔgɔ ye o ye mankutu de ye k'a fɔ ko ji o t'i tɔgɔ ye o ye mankutu de ye k'a fɔ ko tile o t'i tɔgɔ ye o ye mankutu de ye i b'a dɔn o ye mankutu ye kun min na n'i taara bamananw fɛ yen olu bɛ nin de fɔ mais n'i taara sinafɔw fɛ yen i b'a sɔrɔ olu fana b'a fɔ u ka mankutukan na n'i taara marakaw fɛ yen olu b'a fɔ u ka mankutukan na mais kapa ni e bɔra yan sisan ni e nana Mali la ou bien i taara Chine ou bien i taara Amérique e tɔgɔ ye kapa de ye o e tɔgɔ ye o de ye a t'i yɛlɛma quoi o ye nom propre de ye o de bɛ wele ko tɔgɔ a tɛ se ka yɛlɛma i y'a faamuya bon k'a fɔ ko daba masa o t'i tɔgɔ ye pour que i k'a faamuya o de t'i tɔgɔ ye tɔgɔ ni mankutu f'i k'olu de différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bon ne bɛ n'o de ɲɛf'i ɲɛna e de bɛ fili la o kɔnɔ parce que aw de ye ala ta k'a kɛ tɔgɔ ye appellation de don c'est bonyalikan appellation créateur suprême aw de y'a ta k'a kɛ tɔgɔ ye a kɔrɔ de t'o ye quoi a kɔrɔ de t'o e de t'o kɔrɔ dɔn quoi e ka t'o kɔrɔ ɲini e k'o fɔ tan jama ka mɛn parce que comme jama bɛ k'i lamɛn merci nin de ɲininen don aw fɛ e tɛ fɛn min dɔn e b'a la k'a k'i sago ye i ma ɲininkali kɛ fana donc n'o tɛ jumɛn don bon comme donc e ko k'e ta mun le mot ala a kɔrɔ ye min ye lamɛn a kɔrɔ de ye ko batofɛn batofɛn i tulo ma jɔ dɛ e de y'a ko ye alahu ne n ko arabukan de don a bɛ se ka yɛlɛma kan bɛɛ la a bɛ se ka yɛlɛma kan bɛɛ la arabukan de don arabukan mot min don i b'a mot ta k'a yɛlɛma siniwakan na i b'a yɛlɛma bamanankan na a bɛ n'a fɔ n'i y'a fɔ arabuw fɛ yen ko muhamadu ye tɔgɔ de ye kan bɛɛ bɛ se k'a fɔ wa n'u ɲɔgɔn dɔn i n'a fɔ n'i y'a fɔ arabuw fɛ yen ko gaba n bɛ ne ɲininka bato kɔrɔ bato kɔrɔ
la baka bateau kɔrɔ le mot la bateau ne y'a bateau fɔ kɔrɔ ko dɔ in jiginna ayi dɔ an tɛ taa bateau la fɔlɔ dɛ non ayi Dɔ ma ban kɔrɔ de yɔrɔ jan an tɛ taa bateau la non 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 an tɛ taa la an tɛ signification taa du bateau la mot fɔlɔ bateau dɛ e ko ko bateau fin bateau kɔrɔ ahan bateau bateau fin fɛn fɛn min kan ka bateau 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 fɛn bateau kɔrɔ bateau tɛ arabukan ye o awɔ bateau an ka o tɛ kan de ye o arabukan na o i bɛ k'a fɔ bamanankan de la bateau a kɔrɔ d'accord i tulo dayɛlɛ n bɛna bateau kɔrɔ f'i ye ko ka a ba to yen o kɔrɔ ye i bɛ se k'a ba o kɔrɔ ye k'i bɛ se ka fɛn min ba bɔ yen k'a ba to n bɛna misaliya d'i ma i ka se ka n faamuya ayiwa n'i y'a kɛ théâtre ye sisan non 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 i ka micro datugu a ka fɛngɛ kɛ an bɛɛ de bɛ ka faamuyali sɔrɔ a la i ka micro datugu an tɛ kulonkɛ la yan nin ye baara a ye dɛ ɲɛfɔ a nin ye ɲɛfɔ baara ye bon i jɔ n k'a ka micro minɛ i jɔ n k'a ka micro minɛ dɛ nin ye mun ye de karamɔgɔ Jalo Voilà. kana jaabi in kɛ ale yɛrɛ kɔsɔ dɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ yan bɛɛ bɛ fɛ ka i ka jaabi lamɛn i ye n ɲininka bateau kɔrɔ de la n bɛna bateau kɔrɔ de f'i ye bamanankan de don arabukan tɛ siniwa kan tɛ k'a ba to k'i mago ɲɛ fɛn na k'a ba to yen n b'a misaliya dɔ d'i ma yiri dɔ jɔlen filɛ ladɔn b'a la i mago bɛ yiri in ladɔn na i ka kan ka i mago ɲɛ kari k'a ba to yen parce que e mago jɔra cogo min na mɔgɔ wɛrɛ mago bɛ jɔ a la o cogo la kana fɛn lacɛn quoi kana ba lacɛn donc i ka fɛn bɛɛ to a cogo la kana ba lacɛn o ye nature de ye anw ka kan de don nature de bɛ bateau quoi kana ji lacɛn i b'i mago ɲɛ ji la mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o b'a mago ɲɛ a la o ye bateau kɔrɔ côté dɔ ye côté filanan e min filɛ nin ye kapa kapa min man di e ye ne b'o dɔn min ka di i ye ne b'o dɔn donc ne ka kan ka e diyaɲɛ de kɛ i ye o kɔrɔ ye ko n y'i bato parce que n bɛ se k'i dɔgɔya quoi ni y'i goya ko k'i la dɔrɔn o kɔrɔ ye ko n y'i dɔgɔya ɔ n ye yiri min fɔ n'i y'a yiri ju tigɛ ka bɔ yen i ye yiri dɔgɔya de parce que e y'a tiɲɛ ka bɔ yen de quoi i ye fɛn tiɲɛ ka bɔ yen donc bato ye ka fɛn to a ba to quoi ka fɛn ba to yen k'i mago ɲɛ fɛn na k'a ba to yen ani ka fɛn sagoya ko kɛ a ye o de ye y'a bato ye bato kɔrɔ de ye nin ye quoi kapa kapa an ka kan de don quoi donc ala bɛ bato de parce que ala bɛ se ka dɔgɔya mɔgɔ b'i suli ala ye de parce que i bɛ se k'i yanga kunna parce que i y'a dɔn de quoi n'i ye fɛn fɛn dɔn i bɛ se k'o dɔgɔya fɛn o fɛn ni hakili y'a dɔn k'a fɔ ko nin de don nin de ka d'a ye nin de man di hakili dɔ bɛ se k'o dɔgɔya quoi o de la a bɛ fɔ ko k'a bato donc bato kɔrɔ ye nin ye i bɛ se k'i ka micro dayɛlɛ nin ye bato kɔrɔ de fɔlen ye. ok ayiwa n y'o mɛn donc n yɛlɛnna bi n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de denkɛw la an bɛ fɛ ka ɲɔgɔn faamuya de donc o ɲininkali ye mun ye kɛmitiya ale ni silamɛya jɔn ka kɔrɔ ni jɔn ye. d'accord sani karamɔgɔ Jalo i jɔ n ka nin ɲɛfɔ an ɲɛna i jɔ voilà i ka question posé i y'a posé bonya kɔnɔ i b'i jaabi bonya kɔnɔ donc n'i ka question posé i b'i mankun de k'i ka micro datugu k'a tigi bonya a k'a ta in f'i ye i k'a minɛ ou bien i kana minɛ mais k'a to jaabi kɔnɔna na ayi bon y'a ye i filɛ ni min kɛla tantɔ ni ɲɔgɔnna n'i y'a kɛ tuguni dɔrɔn kelen tigi n bɛ k'a f'i ye n ko n bɛna n ka micro de datugu o dɔrɔn de don. voilà donc i ka question posé kaban dɔrɔn i b'i manko jaabi bɛ d'i ma mais ka to ka mɔgɔw ka kuma tigɛ an t'a la an tɛ tulonkɛ la yan quoi karamɔgɔ Jalo tɛmɛ n'a ye. ok kapa n ka foli b'i ye kosɛbɛ n b'a jigin question fɔlɔ min i tun y'a posé i ye o jaabi sɔrɔ o diyara n ye i yɛrɛ ko k'i y'a jaabi sɔrɔ o diyara n ye donc i filɛ ka filanan min posé nin ye k'a fɔ ko kɛmɛtiya ani silamɛya ko jumɛn de ka kɔrɔ n b'i jaabi o la dakuruɲɛ damadɔ dɔrɔn kɛmɛtiya an b'o kɔrɔ de f'i ye fɔlɔ parce que pour que i ka fɛn dɔ f'a ka sɔrɔ kumaden yɛrɛ dɔn f'a ka sɔrɔ i y'a kɔrɔ dɔn kɛmitiya kɔrɔ ye farafinya kumaden fila de don kɛmitiya ya ye a damana kuma ye kɛmiti ye a damana kuma ye a b'i n'a fɔ n'i ko farafinya donc n b'a fɛ k'a f'i ye kɛmitiya walima fɔcogo dɔ la farafinya a ka kɔrɔ ni silamɛya ye san ba yirika ka d'a kan ɲɛnɛmaya ju jɔra farafinw de la silamɛya ye sisan de ye le mot islam sisan de don parce que mamadu ko k'ale de ye yamaruyala ka kɛ silamɛ fɔlɔ ye dugukolo kan donc kɛmitiya de ka kɔrɔ ni silamɛya ye san ba yirika o ye jaabi ye n'a sɔrɔla i ma wasa o la i bɛ se k'o fɔ.
Alors, donc, ni Bon, entre le tila, entre le ta fouille là. Je pense que c'est un ensemble de croyances et de pratiques spirituelles de la religion égyptienne antique. Mais ni eko kemitia farafien, ko kemitia koro farafia. Ah, kemitia croyance d'odi, mais koro ke ko farafia. Est-ce qu'il n'y a pas un peu de nuance là-dedans? Menga micro d'Atouye Ganjabi, est-ce qu'il n'y a pas un peu de nuance là-dedans? Parce que Kemitia, c'est une pratique. Nema foi, mais il peut pas indabne à damner la casegaka. Nye jabi minke, na sur la ima jabi famu, il va faut qu'il m'a famu, quand il n'y a pas shilamea ni Kemitia, mais ka koro. Nya fiye, ngo Kemitia ka koro ni shilamea. Ils sont nos mots. Ni sonoma, voilà, ni sonoma, voilà, donc ni sonoma, ka yira ka foko farafin te Kemitia korote farafin ye. Ni ibi fe ko de nyini galke donc ibi segi ko mai ta kurai shuna yeminu furuba kana no e bamananga ye. Uge nga fam ni to buka fo zoro be na fiye gonga fili kilema. Ni to buka fo ne, o ikile ka gonga fili kilema. Ya famu de. Wa ibi jija ni ma se ka bamananga fo ibi fila kan fanye, o yen fa ka e mo me kwa. Donc, il a main. Aïwa. Kemitia, au korombe Kemitia là, voyez, en franfimunu, au loup égyptien, au loup tabolo, loup ka tabolo, ou ka croyance. Mais au crotte ko farafia ere do quoi, ou ka tabolo, ou de Kemitia pratique. Boni ebe kororeka doala, menga micro datuki ko fo jamaka me. Kramoke bora ko info ko ibo dalu du quoi ibora kam ko comité religion de donc ibe nano dalu quoi ya boyro mina amba vérifier ñoo ko merci beaucoup Kramo Diallo kana be nan ni folo amin laje ko le mo comité ko de ko religion de ibe nano ko Kramo gamba vérifier ñoo merci beaucoup il faut lendo aywa bon mbisa kana no dalu comité a croyance do donc au dalu be fambe fona aka comité nata naba histoire do mais ata do mise kana na non anta to nani dalu Kramoke nani dalu quoi sinon ka caméra kala kaira la aka awre ka livre kono comité a livre rekono savene merci beaucoup abero na ko comité ko religion de yore fore bebe kilamere awo c'est une pratique d'accord voilà d'accord OK mena caméra ci ma tout de suite t'inquiète pas mena la union fait ça OK y a pas de problème afle ka caméra dale demande qu'il a mais il y a une caméra anta klonge kama ko Madonna yabala nabse ka kalanwa mbadam anyete fo la Kramoke ka caméra de madale comment te ka fukanya ni caméra kala ibe urujita ka restre de wala sa ika caméra be se ka d'accord abe aketo nto lu de nyero ka urujita enregistrer no digi d'accord c'est ça anyabala OK ensemble de croyances. OK ijo follow sani kata ijo follow mina kuma do finyana kwa nyabe nani ko kemitism inyabala kemitism ni américain muso ina ka groupe de taille olu ta finge mais ta kamiti de nyini kwa Kramoke anti google nti sega la fligo yi ambe bare nanya nyinde kado ça c'est kemitism ça rien à voir avec les kemiti ça suffit de nous tout le monde va y aller mba bula ka libru ko farajira jonde ka libru do donc la Kramoke le livre era bolo sa ne google senya famu sa ne mbeni ndo sa abe ka mira Kramoke ndo no mbeni ndo sa ngoni nte ne kanteni mani mbeni ndo Kramoke mbeni ndo nte antai e ka tanta inde labo ko anta bero ne besika ila kwa anta imbero ne ba do me ko ke religion ni claire ma mere kwa ni claire Amérique de kwa mbeni ndo ni tantai kemitisme kamit ça rien à voir. Voilà, à taper le mot kamit. Il y a la boca, on va la gestion quoi. Voilà. OK, on va taper ça. On va kamit tout boca, claque à signification bo. D'accord. OK, kamit tout va venir là. OK, kamit
Donc, bah, c'est Kamit et signification. Merci. Voilà. Voilà. Nintea, Kamit, nya sebenta à la Jenny erreur kala. Il a 20 euros anglais, ça, yo. Voilà, merci, ok. Voilà, merci. Signification. Voilà. Kamit, Kamit, définition. Ah, vas-y, ok. Ok. Ambilabe. Ok, on va rechercher. On va rechercher. Mba, mes caméras kala, on va kala nous fait. Voilà. Kamit, voilà, est un sachant, un savant, un amoureux de la connaissance. Voilà. Voilà, il doit connaître ton patrimoine, langue classique et actuelle. Ils sont nomades. Aïe, comment la message je sais la parce que Kramodjalo le bala nere amanere ka Kramodjalo ka kuma tie quoi mais c'est ça est-ce qu'il y a mimbo il y a religion le bobo est-ce qu'il y a dîner de bonne yoro na comment est-ce comment il a dîner de la ba Kramodjalo Atene autola miga takana iba kala non Kramodjalo il doit ir directement bodon il ça comment tu peux finir quoi kamiti te dîner kamiti te dîner Kramodjalo et yeta ni ni mo ni kalanta na ma c'est bon ni kala ni mais nécessaire là n'y était dîner là et était spiritualité là et tout ça bodonga voilà la spiritualité mon spiritualité il fait mon corofia la spiritualité ou croyance de ah d'accord ok après mon comité merci de ça après quoi le mot comité quoi de wa awa o de sebene me ane no tiens la kamo ke ijo sanga nyomo na no ijo sa abore yere de da kuma ijo sanga nyomo na mais ere de ko yani nga recherche ke nga ri la ere ko s'il te plaît 2 secondes attends ijo non tout Moses spiritualité la spiritualité définition fana kwanya kwa ko koro kwanya kwa religion kwanya kwa ko koro kwanya kwa religion non ni dîner kilinye kwa spiritualité idale me fait mona itabolo s'il vous plaît pose la quoi dougolo nana quoi ni fuma bora voilà et tout Moses a kémitisme de définition bo il m'a kamiti définition bo de ne kambo de mo ye kémitisme de dira ay o blabani itara yoro do ina ye fon folo mi ira aseki kana ba ye mun fo ko kamit Anyabala, Kamit, définition. Non, Anyabala, c'est flou. Il est fin follow me, nous pouvons le kémitisme. Nous ne sommes pas des kémitistes. Nous nous sommes des Tugunisa. Encore un peu. Parce que il n'en a mamoro blanc, madjala ye fania do defo. Donc, amo de la téléphone n'a pas fait. Antashuru wala mustanisina li hadith. Inna dhalikum kana yu'zi nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi minal haqq. Voilà. Ni hayana kan kira kan nabi nyumo metaka kira fo betaka Dominique. Donc notre Dominique betaka si obe baroke. Donc ala ko luma précisément ko no takala Dominique kira fe ko kana toka si kame. Ko kana na baro kɛ fase ko a bɛ kira tɔɔrɔ ko kira tɛ se k'a fɔ quoi ko fase ko kira bɛ maloya nabi ɲumanw ma ko mais ale tɛ maloya ka tiɲɛ fɔ bon est-ce que ni haya yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ ka kuma est-ce que ni kira bɛ te fɛ ka kuma min fɔ gorobalima a b'a fɔ ko ala le ka fɔ ala ka fɔ cogo di a bɛ se ka na ni haya dɔ ye dɔrɔn mɔgɔw tɛ yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ se ka fɔ dɔrɔn ko haya jigila kan bon haya jigila ka dɔrɔn i se ka na kuma dɔ fɔ sinon ala bɛ maloya ala tɛ maloya ala tɛ ka fɔ mɔgɔ si ɲɛna ne bɛ maloya wala ne tɛ maloya mɔgɔninfin ka fɛnkɛ foyi t'o la quoi ala ka maloya fase bamanana yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ la i bɛ maloya i tɛ maloya i ka fɛnkɛ a tɔgɔ bɔla kɔnɔ i ka carte d'identité kun y'a maloya quoi
N'i tɛ malo dɔrɔn i malo le ka dɔgɔ bon o bɛ se ka dat ala la cogo di ala ka bon ma ko ala ka sanu ma i ma ya danbaga min k'an dan dɛ o ka sanu ma o ka maloya n'o ka maloya baliya o yɛrɛ hakili yɛrɛ bɛ bonya ma quoi hakili tɛ se ka sɔn o ma bon o yo ni haya fɛnɛ ye fɛngɛ suratu fɛngɛ fɛnɛ la suratu tarim fɛnɛ kɔnɔna na tuguni a b'a fɔ yɔrɔ min na k'a ka fɛngɛ fɛnɛ fiyɛ suratu tarim kɔnɔna na a b'a fɔ ko a ka an ba Mariyama fiyɛ bon o fiyɛli in fɛnɛ la n'i ka i sigi ka lajɛ i tɛ se ka mɔgɔ fiyɛ ka sɔrɔ i ɲɛ ma a lawura ye tusa i ma ya bon i b'a ye o yɔrɔnin bɛɛ la ko ala yɛrɛ kumakan tɛ bon i bɛ karamɔgɔw yɛrɛ bɛ seli o bɛ seli n'o hayaw ye ala ka manamaya fiyɛ a mɛtɛ la mɛtɛ kuma de bɛ quoi sinon fɛngɛ tɛ fariju taga fɛ bolo kuma tɛ yan mɛtɛ tɔgɔ fɔ kuranna kɔnɔna puis ka tuguni karamɔgɔ bɛ tila ka seli n'o ye alimami bɛ tila ka seli n'o ye tuguni fariju ko kuma de bɛ yan fariju bamanankan o ye mɛtɛ de ye quoi donc la o bɛ bonya hakili ma ko ala bɛ se k'o kuma ninnu fɔ daba bɛ se k'o kuma fɔ quoi donc o kɔni bonyana ni kuma kan o ka yira ko ala kumakan tɛ kuranna ye suratu kalamu fɛnɛ la fɛnɛ a bɛ ɲɔmɔgɔden ko kuma fɔ ye fo ka tila ka bɛlɛkili ko kuma fɛnɛ fɔ ye karamɔgɔ bɛ seli n'o ye o bɛ fɛngɛ bɛɛ ko do ye bon bɛɛ fɛnɛ ka yira ne la ko ala kumakan fɛnɛ tɛ quoi i ma ye donc la ni ala kumakan ye ne don yɔrɔ min ye a ye na n'o fɛnɛ ye pour que ne bɛ se ka dɔn cogo min na ala kumakan ne sinon ne kɔni ko ala kumakan tɛ avec des preuves o preuves de bɛ n bolo n k'a yira bon na kuma filanan na fɛnɛ yɔrɔ gɛrɛw caman bɛ yen fɛnɛ min b'a yira ko ala kumakan tɛ suratu gafiri yɛrɛ b'a yira fɛnɛ qala rabbukum ud'uni astajibu lakum ko ala ko kan ye wele ma ko qala rabbukum ud'uni astajibu lakum kala ko kan ye wele ko m'aw jaabi ud'uni o bɛ kuma ne de ye quoi boy ni bɔre ud'uni o bɛ kuma ne de qala rabbukum aw ma ko ud'uni a ye ne wele ne ka di a ye ne wele astajibu lakum b'aw jaabi bon yɔrɔ na sa jɔn de bɛ kuma na yɔrɔ fɛnɛ la i ma bon ninnu bɛɛ b'a yira ko ala kumakan tɛ ne bolo quoi ni ala kumakan ye yɔrɔ min na fɛnɛ a yɛrɛ bɛ kuma bɔ k'o fɔ ne ɲɛna sinon ne bɛ ne bolo ko ala kumakan tɛ voilà. Ok, Khalid, tu as 5 minutes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زهق الباطل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا ambe shitane mabo ana parce que ne yɛrɛ kɔni bolo vraiment c'est ne kashi ko de ye quoi mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka kalan kɛ tan cogo min na arabu la ka tila ka kuranɛ kalan i bɛ k'a faamu cogo min na ka tila k'a fɔ k'i bɛ kɔrɔ wɛrɛ d'a ma k'i bɛ laɲini yɛrɛ d'a ma vraiment an bɛ kanda ɲini an n'an balimamuso ye quoi ala k'an n'a kanda quoi mais nin ka ɲi kosɛbɛ a ka débat tagacogo ka di ne ye n bɛna ka aya fɔlɔ la quoi c'est à dire n'i bɛ kuranɛ aya kalan fɔlɔ f'i ka na n'a sababu nuzuli ye quoi sababu nuzuli bɛ mun fɔ c'est à dire la cause même du verset a jiginna kun jumɛn kama a laɲini ye mun de ye tant que n'i t'o dɔn n'i nana n'a ye ten k'i b'a nasu jɛ kala k'e bɛ arabukan mɛn k'i bɛ kuranɛ kɔrɔ fɔ vraiment i bɛ taa ŋaɲa kɔnɔ quoi ala k'an n'a kisi k'a tanga quoi ala subahana taala nin yɛrɛ ma sɔrɔ k'u tun bɛ to ka taga ko a ka kuma kɔnɔ k'u tun bɛ to ka taga kira fɛ yen dumuni na walima k'u tun bɛ to ka taa kira bara c'est à dire nin kɛra Zeyinabu bintu Jash o furuli de la quoi ala yɛrɛ y'o furu cogo in na kali u yɛrɛ bɛ tilen k'a fɔ Zeyidu muso in de don a furulen min kɛ ani kira de donna kɔɲɔso la donc sahaba dɔw tun bɛ yen olu de nana k'u sigi u bɛ baro kɛla kɔɲɔso in kɔnɔ donc kira ale tun bɛ sagamɛ a ka mantonw kɔrɔ a kana na fɛn k'u la walima a kana na fɛn fu u ɲɛna min b'u tɔɔrɔ o ɲɛmɔgɔ ɲuman bɛɛ ye quoi o de bɛ kira yɛrɛ ka maabaya yira quoi c'est à dire min b'u tɔɔrɔ tuma o tuma ni kira bɔra k'u ye a bɛ sagamɛ a kana na fu na a ye taa u ka so walima a fɛ o kana na digi la o kana n'u tɔɔrɔ kira bɛ segin kira tora o va et vient de la fo ala subahana o kɛlen kɔ ka dumuni kɛ quoi dumuni yɛrɛ ye jumɛn ye a bɛ fɔ a dumuni sugu de ma
ko tubabu la filɛ ni arabukan na sa kɔɲɔso u b'a fɔ ko an fɛ yen nɔ an b'a fɔ ma ko guata dumuni quoi ya mais dɔ bɛ se k'a tɔgɔ sɛbɛn arabukan na quoi tɔgɔ in bɔra an kɔnɔ c'est à dire ni kɔɲɔmuso donna so kɔnɔ a bɛ guata fɔlɔ min kɛ quoi voilà f'an b'a fɔ k'an bɛna kɔɲɔmuso bolo lajɛ quoi o de tun don quoi donc u y'o dumuni de kɛ dumuni bannen u ma taa so u mɛnna yen kosɛbɛ kira bɛ va et vient la min kɛ Alahu subahanahu wa taala nana kuranɛ aya jigin a ko ya ayyuha lezina amanu aw mɔgɔ minnu ko k'aw limaniyara i yɛrɛ b'a dɔn de la fɔlɔ depuis aya daminɛ ko nin ye ala kumakan ye maa kumakan tɛ quoi i y'a faamu kɛ a ko la tadkhulu buyuta nabi aw kana na kira fɛ abada illa an yuzana lakum fo kira yɛrɛ ka diɲɛ ɲini aw fɛ c'est à dire aw ka diɲɛ ɲini kira fɛ a ka diɲɛ n'a ye k'aw kana bara mais o kuma fɔli lajɛ san 1000 ni kɔ mais bibi na lajɛ bani tubabu yɛrɛ nin ta ka baara kɛ n'a ye kosɛbɛ i tɛ taa mɔgɔ fɛ abada n'i m'a wele ko n bɛ nale i tɛ taa mɔgɔ fɛ abada n'i m'a wele ko bon ɲɛ sigi quoi n bɛ nale n'i yɛrɛ tila dun kana kɛ hali anw yɛrɛ fɛ yen bi manden nin bɛ ten i tɛna taa ten ka t'i kari mɔgɔw ka du kɔnɔ ten quoi o tɛ jogo ɲumanya ye hali an bɛnbaw ka tile la nin tɛ jogo ɲumanya ye o de to ala ko k'aw kɔnɔ kɛ bilen n'aw bɛ na a ye diɲɛ ɲini a b'a diɲɛ da aw ma a ye na n bara a ko yuzana lakum illa ta'amin ghayra nazirina inahun ka aw kana na aw sigi fana dumuni ma kɔnɔ la n'aw nana sɔrɔ dumuni a mɔlen do yɔrɔnin bɛɛ aw bɛ dumuni kɛ aw bɛ taa mais aw kana na aw sigi ko f'aw ka dumuni mɔli ma kɔnɔ i y'a mɛn aw kana dumuni ma kɔnɔ a bara parce que a bɛ n'a degun kira nɔfɛ jama ka ca mɔgɔ dɔw bɛ na ɲininkali la dɔw bɛ na u bɛ na fɛn wɛrɛw la dɔw bɛ na kira yɛrɛ ɲɛda lajɛli yɛrɛ dama dɔrɔn kama dɔw yɛrɛ bɛ na dɔrɔn k'u sigi kira kɛrɛfɛ ka baro kɛ dɔrɔn u b'olu nimisi wasa bon n'a ye nin accepté bɛɛ ye ale dun bɛ sa mɛn n'a ye nin accepté bɛɛ lajɛlen kira yɛrɛ tɛ lafiya donc ala bɛ fɛ k'a lafiya de i y'a faamu kɛ a ko walakin iza du'itum fadkhulu n'a y'aw wele a ye na don a fɛ fa iza ta'imtum n'a ye dumuni kɛ n'aw tilara dumuni na fantashiru a ye yɛrɛ kɛ aw ka taa aw ka so aw kana sigi baro foyi la bilen silamɛya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ni safo selila baro tɛ yen i b'i ma don i ka denbaya de la fo ka taa i ma don i muso la fitiri ni safo cɛ o ye bato ye safo mana seli ka ban ko baro tɛ yen silamɛya yɛrɛ kɔnɔ baro tɛ yen i n'i ka denbaya dɔrɔn de b'aw ka baro kɛ a banna o de ye dutigi ɲuman ye o jogo ye ani dutigi muso ɲuman ye donc a ko fantastique wala musta'nisina li hadis aw kana kɛ kɔnɔnibaga ye ni baro gansanw ye nafa tɛ baro mun na ka cɛ lasi a ɲɛna pour rien inna zalikum kana yuzi nabi aw ka nin kɛwale in aw ka dɔn k'a fɔ ko bɛ nabi man tɔɔrɔ mais a tɛ se k'a fɔ aw ye bon i komi ni ala de y'aw dan kuru tɛ mais attends i y'a tan tuma bila la ayi non tan bila la a banna le a banna non tan kun b'a la tan banna de bɛ tan banna mais an bɛna ɲininkali kɛ kadi ma comme kadi ko a bɛ fɛ ka faamuya de sɔrɔ kadi bɛna fɔ a bɛ continuer k'a fɛn nin ɲɛfɔ an ɲɛna ou bien a bɛ fɛ a bɛ taga n'a ye voilà merci merci d'accord n bɛ kadi fo kosɛbɛ vraiment elle est sage d'accord a ko an kɔnna baro gan an kɔnna sigi o bɛ nabi ɲuman tɔɔrɔ o bɛ jɔn ɲuman bɛɛ tɔɔrɔ k'i sera i ka so kɔnɔ hali i teri gansanw mana n'i ka so kɔnɔ ka to k'olu gɛn a b'i tɔɔrɔ donc ala subhanahu wa taala min y'u dan ale de y'u bɛɛ lajɛlen danbaga ye ale kɔni tɛna ni kira samɛra yɔrɔ min na ala tɛna samɛ e fana ni maloya in a b'olu ɲɛna k'a fɔ ko maloya de don i n'a fɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ fara cogo min na o maloya tɛ koyi ni maloya yan nɔ istihyawu yan nɔ e bɛ k'a jate ka taa yɔrɔ min fɛ o tɛ dɛ samɛli de ye quoi ka samɛ f'i ko yɔrɔnin faamu quoi arabukan ka gɛlɛn i yɛrɛ bɛ arabukan mɛn kosɛbɛ parce que n'i ye yirabu la je sais très bien k'i bɛ arabukan mɛn mais ala ka dusukun lafiya d'an ma quoi a ko yan nɔ yuzi nabi fa yastahyi minkum a bɛ samɛ k'o fɔ aw ye a bɛ samɛ ka kuma dɔ fɔ aw ye min kana na o tɔɔrɔ i y'a faamu a ko inna dhalika yɔrɔ jumɛn wallahu la yastahyi min alhaqi ala dun tɛ samɛ ka tiɲɛ jalan fɔ aw ye ne ala de y'aw dan ne b'aw dɔn ne tɛ samɛ k'o fɔ aw ye ni siyawu ɲɔgɔnna dɔ bɛ suratul bakara ala subhanahu wa ta'ala b'a kɔ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ inna allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha Allah subhanahu wa ta'ala tɛ maloya
ka sosoni tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ parce que yahudiyaw de tun y'o fɔ. Ok, merci. Ok. Donc, Khalil, il y a une question posée, le massissa. Khalil, il y a une question posée, Kimitia, quand Khalil a... Amaba. Il y a une wadi d'amatuna avec moi, ou bien ça se fait comment, je comprends pas. Oui, ben ne ka fɛn fɛn fɔ quoi a bɛ fɛn kɛ. Il va faire verse ka kiling quoi. Voilà, merci vraiment. vraiment. Ne b'a kɔnɔ quoi. Ne b'a kɔnɔ. Kana mɔgɔ la yɛlɛ s'il vous plaît. Voilà. Donc on va continuer mais kadi fo na kosɛbɛ hali bi parce que explication do a bɛ janya dɔɔni kan d'accord. A ko o la sa ko ala tɛna na samɛ maloya tɛ yan nɔ de k'a fɔ ko mɔgɔ malo faralen de don ala bɛ fɛ k'o yira non a bɛ ka samɛli de fɔ quoi parce que fɛn ka gɛlɛn quoi arabukan ka gɛlɛn a ko minal haki a tiɲɛ ko fɔ aw ye a tila nin fɔ isa sa'altumuhunna mata'an bon o yɔrɔ ninnu tɛ i ka ɲininkali jaabi ye quoi o y'an donnen baabu yɛrɛ kɔnɔ o ye kira musow ko ye donc an bɛ taa joona i ka suratu taharimu kɔnɔ suratu taharimu min n'i ko ko ala subhanahu wa ta'ala k'a ye a ko k'a ye fiyɛli kɛ mariyama ɲɛfɛla la n t'a fɔ ko i ma fɛnkɛ dɛ mais n b'i bonya o yɔrɔ la quoi ala m'a fɔ ten o cogoya la quoi non i ye kuranɛ yɛlɛma complètement bon je pense que i ma aya in yɛrɛ kalan k'a faamu quoi ala ko wa daraba allahu masalan n bɛna talen gosi aw ye a y'a daminɛ yen de fɔlɔ firawuna kaw imra ata firawuna isqalati rabbi wala a ko fo kana se mariyama ma a bɛ fɛ ka mariyama ka sanuya de yira fɔlɔ muso min don a ka sanu a ma deli ka jɛnɛya kɛ a ma deli ka tɛmɛ jɛnɛya sira fɛ o de y'a to ko wa mariyama ibnata imrana ko mariyama min ye ibnata den ye de ale ti o mariyama min ahsanat farjaha e ko k'a y'a fiyɛ a ɲɛfɛla la mais ala ko de ko o mariyama min y'a ɲɛfɛla sanuya k'a tanga ka sa ka tafe bolo la i y'o de yɛlɛma k'o kɛ i n'a fɔ ala ko a ye fiyɛli k'o ɲɛfɛla la o yɔrɔ tɛ tiɲɛ ye a ko fana fakna fihi min ruhina n ye fiyɛli kɛ mariyama den wolonugu kɔnɔ dɔnnikɛbaga bɛɛ y'a sabati k'a fɔ ko mɛlɛkɛ nana de k'a fiyɛ kan wo de fɛ a jiginna a ma fiyɛ ɲɛfɛla fɛ abada a fiyɛra kan wo de fɛ ka jigin kɔnɔbara kɔnɔ o ye ala ka mujibatu de a ka kabako de don fa alu lima yurid ala bɛ fɛn de kɛ min y'a diya an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ ala jiji a ka kɛta la quoi n ye nin ɲɔgɔnna de sɔrɔ n bɛ fɛ ka bafa jaabi nin yɔrɔ in de la o de y'a to a ko k'a tɛ siran ne m'a fɔ k'a bɛ siran quoi mais n tɛ bafa ka yɔrɔ n t'o o commentaire kɛ kɔfɛ n bɛna yen nɔ wa sadakat bi kalimati rabbiha i m'a ye ko ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan sanumani ko o sabatira o kɛra tiɲɛ ye o ye jumɛn ye kun fayakun kɛ a bɛ kɛ o ye ala ka kumakan de ye quoi kɛ a bɛ kɛ wa sadakat bi kalimati rabbiha wa kutubihi ana ye min sɛbɛn k'a kɔ k'a fɔ ko mariyama bɛna den sɔrɔ o bɛ lahul mahfuzu kutubu kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛna den sɔrɔ ko fa t'a la mais ba b'a la wa kanat minal qanitin kuma banna yan pewu kuma banna pewu ala ye kuma kuncɛ k'a bara ti pewu ala ko ko mariyama kɛra ala batobaga ye k'a yɔrɔ ma janya ka bɔ jurumu na ayiwa an ka taa suratu n bɛ i ɲininka i ko kuranɛ tɛ ala kumakan ye yani n ka t'i ɲininka kamitiya yɛrɛ la fɔlɔ ala ko huwa lezi marajal bahrain هذا عذب فرات سائق شرابه وهذا ملح أجاج o fɔra san 1000 ani kɔ k'a fɔ ko ni ala de ye ba fila ci à l'époque aucun moyen dans diɲɛ kɔnɔ min tun bɛ se ko a ɲini k'o sabati hali tubabuw ka batonbolilaba dɔ bɛ ko commandant Cousteau la a ye nin aya in de ye k'a ɲini ka taa y'a ɲɛ la a kɛra silamɛ ye yan'a bɛ sa ko ale ba fila ci aw ko ala ko ji dɔ ko sa ko ala sigilen tun bɛ ji sanfɛ ko ji nana cogo di ji nacogo filɛ nin b'o f'i ye ala de ko kuranɛ kɔnɔ o de y'a to an y'o fɔ aw ɲɛna n ko anw dalen bɛ kuranɛ de la an b'an ka dalilu ta ye de bon dalilu ta yɔrɔ tɛ aw la n'aw ko k'aw bɛna anw sɔsɔ k'a fɔ ko nin ma kɛ aw bɛ kuranɛ yɛrɛ sɔsɔ quoi k'aw bɛ kuranɛ sɔsɔ bon anw n'anw tɛ se ka ɲɔgɔn ye
On d'aller no kuranɛ kumakan na iko min aw ko non kuranɛ bɛ ka min fɔ o tɛ tiɲɛ aw n'aw ma ɲɔgɔn faamu cogo di ala ko k'ale de ba fila ci kelen bɛ yen o min dala ka di kɔgɔ t'a la o ji ɲuman ye an bɛɛ lajɛlen bɛ k'o de min bi a ko dɔ in ko n y'o fana kɛ ba ye ji ye kɔgɔ b'a la kɔgɔ danselen don o tɛ se ka min mɛ nin ba fila in ko hijabu b'u ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ tɛ se ka kɛ dɔ la ala ye nin fɔ san 1400 kɔ ka tila k'a fɔ k'a ba fila bɛɛ lajɛlen k'an bɛ lahman tɔriyan an bɛ tila tuguni ka jɛgɛ kɛnɛ sogo kɛnɛ sɔrɔ a ba fila bɛɛ la k'a dun ala subahana taala ko kuranɛ kɔnɔ ka di i bɛ se ka mun fɔ o la kul antum kul fatakfuruna billazi khalaqal arda biyawmayn waja'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin وجعل فيها رواسي من فوقها وجعلون القرآن تنيا وتقولوا تباشي على سا أمل لا يندراني نوفي كنا كوريجي merci وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام يامي سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقدهن سبع سماوات في يومين ألا ما جين داو نكو جين دانتو ما فينما ألا كوني أتافو Oh, John jumɛn be walma o ka boli jumɛn de be walma o ka kamiti ɲɛmɔgɔ jumɛn de be min nana ni diɲɛ dantogo i n'a fɔ ala y'a fɔ cogo min na wa n b'i lamɛn. Ok, komi a ma ɲɛ e ka sura haya min fɔ sabari b'a kɔrɔ fɔ quoi pour que mɔgɔ bɛ se k'i lamɛn cogo min na pour que k'i faamuya quoi ne kelen tɛ n'a ma k'i ban baasi ye. Ala subahana taala ko Muhamadu a fɔ kafiri ninnu ye dɛ k'aw bɛ masa de fila fara masa de kan masa min ye dugumakolo dan don tile fila kɔnɔ ka tila tuguni ka barikaw don a la ka kulubaw kɛ k'a laminimini k'a stabiliser ka gardien ɲumanw jigin a sanfɛ tile fila a ko n'i ye fila fara fila kan o ye tile 4 ye lamɛnbagaw y'a lamɛn awɔ o ye tile 4 ye suma stawa ila sama o kɔfɛ a yɛlɛnna ka taa sanfɛ. Seki i ka kɔrɔ nin i ka ɲagami dɛ. A ɲɛfɔ ɲɛna e k'a ɲɛnabɔ ta i ka jan. Non mais ele ka kul innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn iko tile fila wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha qawata fi 4 ayyam iko lu ɲagami ɲɔgɔn na ko tile na ka sɔrɔ o tile 6 de quoi. Non, o tɛ tile 6 ye dɛ e de y'a faamu ka kɛ tile 6 ye e de bɛ fɛ ka kɛ tile 6 ye namɛ. Non tile 6 le. Non parce que n'i ye o arba'ati ayyamin de ta parce que ala ye fila in de nati ka fara tile 2 in kan donc ni e ye o nani ala ye global de fɔ laban na parce que a ye fila in fɔ ka ban a ko yasa. Check. Wa in bɛ yan wa in ye jumɛn de sisan wa min bɛ a daminɛ na tan wa in ka fila fara kan wa atifu kɔrɔ tɛ ka kuma mais wa atifu n'a kɛra wa atifu ye 40 mana fara yawmɛn kan o ka kɛ sitari e k'i jɔba la an ka taa n'a ye bon an ka taa n'a ye aya ye dɔɔni bani a ko a innakum kul a innakum latakfuruna billazi khalaqal kelen tɛ quoi lamɛnbagaw fɛ كل إنكم أتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين أو بكافرين مسادي مية كليفلا وجعل فيها يا سيسا كليفلا انت بانا وتجعلون فيها رواسي من فوقها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام إما فينا ليوا fin de be fly ni fla de ni fla fra yonga o mana kesa o ekle na ni fi 4 ayamin parce que abe duguma kolo ndani de ka alibi quoi. Non check ala mo finyana check
min sɛbɛnnen bɛ i b'o de kalan ka kɔrɔ fɔ quoi i kana taa fɔ i n'a fɔ k'i bɛ ka dilan ala ka fɔ cogo na k'e b'a dilan ala place la quoi min sɛbɛnnen min bɛ ele ma dɔrɔn min sɛbɛnnen bɛɛ ele b'o o de yira dɔrɔn k'o kalan k'o kɔrɔ fɔ fɛn gɛrɛ t'i ele ma ka fara kan quoi bon ça va hakɛto kana fɛn gɛrɛ fara kan i kana fɛn bɔ a la d'accord ni ma sɔn o yɔrɔ ma ka bɛ se ka afficher wa ka faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na non hali n'a ma affiché ale b'a dɔn ne b'a dɔn e k'a tɛ tan bani n bɛna taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ a bɛ se k'a faamu yɔrɔ min na parce que il me semble que a bɛ arabu b'a fɔ ko wa iza dalatil uqul ala ilmi s'il vous plaît o b'a fɔ di a ye sura nin fɔ parce que lamɛnnikɛlaw de bɛ mɔgɔ kɛmɛ ni kɔ min bɛ yen a fila bɛ discuter la a ye fɔ n bɛ nana Cheikh Khalil a ye aya nin fɔ a bɛ sura jumɛn de la aya jumɛn de Reine Soniké bɛna afficher français la et talkili amana ke ɲɔgɔn fɛ Sourate Fussilat Cheikh ça peut aller ouais ça peut aller a kɔrɔ fɔ i y'a faamu cogo min na ne y'a faamu cogo min na qui a établi attends n'irez-vous celui qui a créé la terre en 2 jours donc ni ye dugukolo danne en 2 jours ka dugukolo basigi 2 jours lui donnerez-vous des égaux à lui, maître de l'univers. Quoi est-ce qu'avec Flandama, allez là, allez me sankolo ni dukolo d'ambaye. Qui établit sur la terre, quoi il fait nous bla dukolo quand des montagnes comme des piliers qu'il a bénis. Comme il couru bla dukolo quand comme les piliers, c'est-à-dire comme Sigifin et qu'il a béni. Comme il ka baraka douala. Qui a réparti quoi il fait nous bla quand dukolo quand en 4 jours d'égale durée. D'accord? Voilà. Il est égal durée, mais. Égal durée, ni. 2 jours. 4 divisé par 2. Voilà. 2 jours pour la terre. 2 jours pour établir les choses qui sont sur la terre. Merci. C'est égal durée là qui change tout. Français, les béos. Voilà. Égal durée. Égal durée, c'est quand tu divises ça en 2. Voilà. D'accord? Donc, tu prends 4 jours, égale durée, ça fait 2, 2. Donc, 2 pour la terre, 2 pour les piliers, tout ce qui va être mis dans la terre. Ça fait 4 jours. Parce que ça le problème est mis. Non, Cheikh. Ouais. Ne m'a fɔ ko français t'a la français baara dɛ mais ala ka min fɔ kuranna kɔnɔ ne ka min na waja ala fiha a ka bila la tuguni a ka wa ne tuguni o wa bɛn wa ɲɛ tuguni ne mɛ aw bɛ bana wele ma quoi wa ɲɛ tuguni an ka taa e ka kalan an ka taa wa ni ne bɛna wala waja ala fiha waja ala fiha rawasiya min fawqi فيها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 كلنا كنا في 4 أيام كلنا كنا سواء للسائلين في نبي في مرافقتوني في من تفعل سبب كلنا كنا dugumakolo de kan barika ni garijɛgɛ ni sɛnɛkɛfɛnw ani jiw u bɛɛ tɛ dugumakolo in de kan n ka bɛ ka kuma dugumakolo in de kan hali bi a ma bɔ yan. Non, Cheikh, se ka fɔ k'i b'a dilan la nɔ la o. Ayisa ne tɛ ka dilan la nɔ la dɛ, e de tɛ ka faamuyali kɛ sa, i jɔba ne bɛ n'i la faamu. E ma ala ko a tilalen dugumakolo la pewu a ko summa dugumakolo nin bɛɛ kɔfɛ istawa ila sama. N ye n tilen ka yɛlɛ sanfɛ wa hiya dukhanu n y'a sɔrɔ dugumakolo dilanna ni matière mun ye olu vapeur bɛ sanfɛ. N y'o minɛ olu fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ sankolo ye. Mais nin bɛɛ la dɛ ala bɛna kun cɛ sisan a ko yala dugumakolo ani sankolo danni ne ye matériel de ta wa n ye ciment de ta wa n ye cɛncɛn de ta wa n ye matériel dɔ de ta k'a dilan wa non fakala laha a ko dugumakolo ni sankolo ma itiya a ye na de karhan aw tawan jagoya k'ala ta a tɛ ɲinɛ tɔ in anw nana an majigilen ala de y'a ka dugumakolo dancogo fɔ. Bon, aw dun b'aw bolo aw bɛnba jumɛn de bɛ yen min ye nin kuma ɲɔgɔnna fɔ k'i disi gosi n'a ye aw b'a fɔ ko kuranɛ tɛ ala kumakan ye. Ok Cheikh ok ne sɔnna ma mais i kɔni b'a dɔn sisi kɔni t'a la ka dantanfɛn kɔni fasa a taara sɔrɔ sanfɛ. Ne m'a fɔ ko sisi dɛ i kana n ka kuma yɛlɛma dɛ n ko vapeur.
ele nani ni dugukolo haya sura nye kwa mene fana bige nyingale mwa kon ma shishi konda fasa kwa ka fem berida na ma shishi da abe shishi mine to di ko ka sa ko ye me ele ama fo yoro ka tala shishi sur sans faire la mon père ale matériel mun ngeka duguma ko la mais te ka kuma mende ya matière mun taraka duguma ko mastawa oh suma mastawa ila sama akoro suma mastawa ila sama wa hiya dukhanun oh aye matière ke ka duguma ko dlande ayolu kelon de taka ke ka sangolo dla ale de abeda ale de tawdo aba sangola ina fe ere ba sangola to mina ibanende do metla ki dal to fi ha ibe so ala sama kadi nebe tubi bi de nebe tubi bi metla ki ere dal to fi na te sosolikala o kadi nebe tubi de ko nala so akta ke to kami ko kata arabu kan kala ka dina kala ko fam metla ki ni sigi be ka kamiti ya awnyana ateke ya okay chérie suma stawa ila sama micro binen ne ba ren sonike ay micro ma minen ren sonike kadi la mer oui sonike Shaki ren sonike ka micro binen il faut encore fond merci pour le cadeau aha ntolo bina oui ika micro binen nyuma ya odrege pana ilo kadi ilo suma stawa la stama ya pat ta chenya ko sabe sangolo folo min flene an kuna nyolu masri ni lolo cheyimanu ye wa hifzan katla ko lolo ni nundo fana ta olu chema ko lu ka sorasu ye u bene ka sangolo a kono fe u bo kolosi ali sini jinaw de ko yele nyogon sanfɛ ka taa k'u bɛ taa mɛlɛkɛw ka kuma lamɛn ni yɛlɛnna sisan lolo de b'i ta tiɲɛ k'i yɛlɛ. Y'a mɛn. Fait voilà Shaki voilà o yɔrɔnin o kuma ala yɛrɛ tɛ se ka kɔrɔsi f'a bɛ lolo le bila ka kɔrɔsi. O de y'aw ka problème ye aw b'a la juger de. Non ala juger tɛ tan. Ala de y'a ka danfɛnw dan. Ale de fɛn bɛɛ dan masa ye quoi. Ale de fɛn bɛɛ dan masa ye. Aw b'a essayer ka ala juger. Non an t'a ala juger sa an bɛ mɔgɔ de juger. Non mɔgɔ de ka sɛbɛn. Aw tɛ ka mɔgɔ juger dɛ. Mɔgɔ de ka sɛbɛn. Ayi mɔgɔ ma sɛbɛn ala kumakan de don anw bolo. Mɔgɔ ma sɛbɛn. Karamɔgɔ Sheikh Khalil. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرا وزينا السماء. Imam dɔ nana o b'a fɛ ka kuma quoi ka di 2 minutes d'a ma quoi n t'a dɔn u y'a yɛlɛ kun min na. Ok na min ka micro datugu imam salam alaikum. Aleykum salam ne ba kadi kon baasi tɛ yen. Ayi basi foyi tɛ imam. Ala ka ni to ɲɔgɔn ye. Amina na yarabi. Kadi o. Labɛk ya imam. Est-ce que fɛn bɛɛ karabalen don danbaga ya? Ustaz funi ko fɔ ɲɛna imam. Non mais est-ce que e yɛrɛ ka faamuya na danfɛn bɛɛ karabalen de don wa wala danfɛn bɛɛ karabalen tɛ danbaga ye danbaga sago bɛ danfɛn bɛɛ la? Bon ni ka ne ɲininka o la ne bɛ se ka fɔ ko ayi parce que dɔ bɛ k'a sɔsɔ quoi donc n'a kɛla ten a bɛɛ ma kolo ka d'a ma quoi. Non mais fɛ ka fɔ n ka question fɔlɔ ye yala a ka se bɛ fɛn bɛɛ kan wa yala a bɛ se fɛn bɛɛ la wa? Ala bɛ se i y'a jula kan ye je ne sais pas n bɛna a jaabi i ko ala bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ yan. Yala ala bɛ se a ka danfɛn bɛɛ la wa? Est-ce que a bɛ dɛsɛ a ka danfɛn na? Bon ne tɛ se ka fɔ ko ni ko mi jaabi bon ne bɛ se ka fɔ de ko ayi. Ne bɛ se ka fɔ de ne ka réponse yɛrɛ la de ne bɛ se ka fɔ ko ayi. Non i ka jaabi yɛrɛ de ye jaabi yɛrɛ ye a tɛ dɛsɛ danfɛn na o tɛ wa? Non wali ne ya bamanankan ma jɛ ne bɛ se ka n bɛ fɛ ka fɔ de quoi a bɛ a bɛ dɛsɛ dɔ la quoi a kɔni bɛ dɛsɛ dɔ la plutôt. Ok donc e ka faamuya la ala bɛ dɛsɛ fɛn na o tɛ? Oui. N'ala bɛ dɛsɛ fɛn na o mun de b'a kɛ e bɛ kabakoya parce que e ka faamuya la ala masa min bɛ se ka dɛsɛ aw ka donc e ka faamuya la e ka ala
a bɛ se ka dɛsɛ e matigi o bɛ se ka dɛsɛ yɔrɔ o tɛ o de dɔn. Ne matigi ma kuma ne o. Non e ka faamuya la an bɛ ka kuma e b'a fɔ fɛn min ma ko ala e ka matigi e danbaga a kuma na ma kuma an ka t'o ma o yara a bɛ dɛsɛ wa a tɛ dɛsɛ. Min kɔni ka ne da ale ma kuma ne mɔna n'a bɛ dɛsɛ wali n'a tɛ dɛsɛ wa. Je sais pas mina jaabi min na quoi voilà. Ok bon a bɛ fɔ nin ma normalement hali kafiru bɛɛ ka kafiri n'a kɔni ye fɛn min k'a matigi ye a b'a dɔn k'o tɛ se ka dɛsɛ fiyewu parce que fɛn min bɛ dɛsɛ mɔgɔ tɛ o k'i jigi ye quoi fɛn min bɛ dɛsɛ c'est à dire i k'i yɛrɛ bila débat fari de la i ka jaabi di yan ten dɔrɔn parce que i t'a dɔn fɛn min bɛ k'i kɔnɔ ɲɛfɛ. Non ça ne se ka prévu di ma quoi mais se ka prévu di ma kɔnɔna kɔnɔna na. Maintenant jaabi juma prévu mun prévu. Voilà me fɛ ka prévu di ma ko ala bɛ dɛsɛ fɔ ala dɛsɛla fɔ ka nɛni ne kɛ quoi surtout kalamu kɔnɔna na. Voilà où est surtout kalam. Voilà suratu kalam kɔnɔna na a ka cɛ min utulen b'a da zalika zanin voilà i b'a ye o yɔrɔ la belebele dɛsɛla f'a ka nɛni ne kɛ o yɔrɔ na quoi sinon a tun bɛ se ka cɛ jakata ka fɛnkɛ bɛɛ jigin a kan donc a ma se ka foyi kɛ f'a ko k'a bɛna ko cɛ ye ɲɔmɔgɔden ko a bɛlɛkiliba wa je ne sais pas i y'a kɛ to voilà dɛsɛ de y'o ye quoi. Neba. Oui. Ne bamuso. Oui, imam. Me fɛ an ka baro in kɛ mɔgɔ faamuyalenw ka baro ye quoi mɔgɔ mun ceux qui sont mɔgɔ min bɛ baro kɛ dɔnniya kɔnɔna na i y'a faamu wa. I b'a dɔn ne tɛ kuma ni prévu tɛ quoi prévu de bɛ ne bolo yan. N ka faamu maintenant i ka kumakan dɔw fɔ sisan i ka kuranahaya dɔ kalan sisan. Mais me fɛ hakilimaw de comme hakilimaw de bɛ k'i lamɛn mɔgɔ faamuyalenw de bɛ k'i lamɛn i ko ala ko kɔrɔla kɔnɔ wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khayr mu'tadin athim u'tullin ba'da dhalika zanim i ko ala ye nɛni kɛ i ko zanimu k'o kɔrɔ de ko ɲɔmɔgɔden o tɛ wa. Oui. O tɛ wa. Oui Osaz. Bon normalement arabukan yɛrɛ la zanimu bɛɛ bɛnnen tɛ k'a fɔ ko a kɔrɔ de ko ɲɔmɔgɔden fɔlɔ. I y'a faamu wa arabukan na n'a fɔra ko zanim dɔnnibaga dɔ k'o kɔrɔ de ko zolum bi maana maa min bɛ maaw tɔɲɔ dɔw ko zanimu kɔrɔ ye ko maa tɔɲɔna o y'a fɔlɔ ye kuma hakɛ min fɔra zanimu kɔrɔ kan o de ye kuma caman. Min ye ne kɛta ne de a kow ka ca mɛ n bɛ dakuruɲani 2 ou bien 3 ɲɔgɔn t'a la k'o d'i ma olu bɛɛ bɛ kuranɛ nin kɔnɔ n b'o kuranɛ kɔnɔ kuma f'i ɲɛna depuis ne y'a ye kuranɛ kɔnɔ don min na ko ala yɛrɛ de ye autorisation di cɛw ma u ka musow falen muso la muso min ka d'u ye u b'o falen depuis ne y'o ye kuranɛ kɔnɔ ne sigara c'est-à-dire ka muso falen muso la n tɛ hadisa kɔnɔ kuma f'i ye dɛ n bɛ kuranɛ de f'i ɲɛna n bɛ kuranɛ de kɔnɔ parce que sɔsɔli bɛ se ka kɛ hadisa kɔnɔna na n bɛ to kuranɛ dɔrɔn kɔnɔ ka muso falen muso la depuis ne y'o ye don min na ne sigara ne ko min ye san da ka dugu da ko se bɛɛ b'a a ye o tɛ se ka kuma tan o tɛ se ka kuma furumuso la ka furumuso falen furumuso la c'est-à-dire dɔ in i b'o bɔ yen ka dɔ wɛrɛ la na a nɔ na ko o dɔ in bɔtɔla i ye fɛn min d'o ma dɔrɔn i kan'o de minɛ o la quoi mais i bɛ se k'ale bɔ yen o kɔrɔ i ye furu nafolo min d'a ma depuis a furu wagati i kana ɲininka o la k'a fɔ nin sara nin lasegin ma nin lasegin ma i b'ale bɔ yen min ka di i ye k'o bila a nɔ na depuis ne ye nin ye kuranɛ kɔnɔ ne sigara n tilala k'a ye kuranɛ kelen kɔnɔ tuguni ko ni muso ye jɛnɛya kɛ k'i k'a minɛ k'a bila so kɔnɔ ka da sɔgɔ a da la fo saya ka se a ma n'i ye muso min na ye jɛnɛya la i b'a minɛ ka bila so kɔnɔ k'a datugu fo saya ka se a ma ou bien ale ala yɛrɛ ka bɔda wɛrɛ di a ma depuis ne ye nin ye kuranɛ kɔnɔ ne sigara
ne tilala k'a ye kuranɛ kɔnɔ tuguni ko ala yɛrɛ de ko muso ka kan k'i majigi a cɛ ye de problème tɛ yen yɔrɔ in na hali ni ne hakili ma sɔn o ma ne bolo an bɛ ɲɔgɔn dafala de dɔ man ka majigi dɔ ye an bɛɛ de ye kelen ye mais nin yɔrɔ in na problème tɛ yen yɔrɔ in na a ye min d'a ka kɔfɛ o de ye n fari faga ko muso ɲuman ye ale bolo muso ɲuman ye muso min majigilen don a cɛ ye c'est-à-dire muso ka to sokɔnɔ muso ye sokɔnɔ fɛn de ye n ko nin ye kuranɛ kolo de ye muso ka to sokɔnɔ ka sokɔnɔnaw kɔlɔsi cɛ mana bɔ ka fɛn min to a bolo e k'olu kɔlɔsi ni cɛw sɔmina na k'a fɔ min tɛ o majigi in kɛ u ka ladi n'an ma ladilikan mɛn u ka dilan tigɛ an na n'an ma o mɛn o bɛɛ la u k'a minɛ k'an gosi depuis yen yɔrɔ in na ne sɔmina ne ko min y'i sanda ka dugu da o tɛ se ka kiri tigɛ tan ala ka kiri dɔw fana bɛ yen ko ni mɔgɔ min ye suyɛni kɛ ko k'a tigɛ tigɛ min yɛrɛ ye n tɔ yɛrɛ bɛɛ la révolté n y'a mɛn kuranɛ nin kɔnɔ ko jɛnɛya k'i mabɔ a la mais ne tilala k'a ye o kuranɛ kelen in kɔnɔ tuguni ala b'a fɔ ko jɔnmusow ko jɔntigiw ko aw kana aw ka jɔnw bila u ka taa sungurunbaya kɛ n'a man di jɔn ninnu ye ne den e kelen ni ne kelen ni ne ye nin kuma fɔ e ye a bɛ mun yira e la kana karisa bila nin na n'a man d'a ye o kɔrɔ ye n'a ka d'a ye i bɛ se k'a bila a la kuma tiɲɛ ye nin de ye quoi aw kana aw ka jɔnw bila ka taa sungurunbaya la n'a man di u ye mais n'aw y'u jagoya k'u bila sungurunbaya la ne ala ne jɛna jurumu min bɛ da jɔn ninnu kan ne jɛna o kɔ parce que se de t'u ye a y'u jagoya k'u bila a la ne ko n ko bɛɛ ye san da ka dugu da o tɛ se ka kuma tan o tɛ se ka kuma tan ne ba n bɛ se ka kuma musɔn awɔ kuma n'o tɛ a ma ban dɛ a tɔw bɛ yen ka taa minnu ye muruti mais kuma e ko a fɔra ko muso kan k'i mada i cɛ ye est-ce que o ye nkalon ye et puis k'a fɔra ko muso n'a ye jɛnɛya kɛ k'a kan ka pini est-ce que o ye nkalon ye muso n'a ma ɲɛ ni cɛ b'i bolo i dɔrɔnlen tɛ ka jɛnɛya kɛ dɔ de b'i bolo so kɔnɔ dɔ de y'i ta sunan ni farada la donc i dɔrɔnlen tɛ ka jɛnɛya kɛ n'i y'a dɔn ko k'a fɔ ko i bɛna jɛnɛya kɛ pourquoi ne pas demander le divorce ka bɔ ka tigi ka kuntanko kɛ moi à ma compréhension c'est comme ça donc a kiri tigɛ cogo e yɛrɛ ye kiri dɔ tigɛ o ye kiri ɲuman dɔ fana ye ne kɔni ne yɛrɛ bɛ kuma ne wulila k'a sɔrɔ ne ye min mɛn i yɔrɔ in na ne de yarɔ e hakilina e yɛrɛ e ka maaya kɔnɔna na e ye nin hakili ye i ko n'a ma ɲa i bɛ jɛnɛya de kɛ dɔrɔn furu ka sa munna ala ma kiri tigɛ ta mais ala ko de furu in ma sa dɛ i bɛ minɛ ka bila so kɔnɔ de ka da tugu i da la fo saya ka s'i ma a kiri filɛ nin de ye. Donc la punition de ça c'est la mort quoi. Kana si kala de ngo kuranɛ de kɔnɔ a bɛ kuranɛ de kɔnɔ ne tɛ. Ok tɛmɛ n'i ka kuma tɔ ye. Ayi an tɛ tɛmɛ nin yɔrɔ in kan dɛ komi i commencera ka kiri in tigɛ nin yɔrɔ la e yɛrɛ ka hakilina kiri tigɛ. Ne ka hakilina o ye bon ni fagali fana n'i bɛ kuma ni i yɛrɛ hakilina de ye e y'o de fɔ. Bon sisan e yɛrɛ bolo bon an ka taa ni e yɛrɛ hakilina in ye sisan e yɛrɛ bolo a tigi ka furu sa aw bɛɛ ka lafiya o de ka ɲi wa ou bien a tigi ka minɛ ka bila so kɔnɔna de la bon an b'a fɔ kaso de don dɛ. Parce que n'i bilala so kɔnɔ fɔ ka datugu da la fo saya ka s'i ma o ye kaso ye donc ou bien a tigi ka bila kaso in na o de ka o e yɛrɛ i yɛrɛ dɛ an ka ala ko bɔ a la dɛ kiri fila in na e bɛ jumɛn ta. Bon kiri fila in na on rend le mal par le mal là moi je pense quand même n bɛ kuma ni tiɲɛ de ye ni ne ye n to furu kɔnɔna na ka jɛnɛya kɛ ni minɛna kɔni n kan ka a conséquence assumer n'o ye k'an bila so kɔnɔ n'o de fana n donna ne tugura cɛ min kɔ k'a sɔrɔ a bɛ diinɛ min na k'a y'o de décider k'o kɛ que cela soit ainsi o ka kɛ n ka volonté ye quoi ne kɔni n bɛ kuma ni hakilina de ye dɛ n tɛ kuma ni mɔgɔ wɛrɛ ka hakilina ye. Ne e y'a dɔn k'e bɛ kuma n'o hakilina ye munna e ko furu ka sa ɲɛ kelen o ka fisa. si furu ka sa kun min na n'i y'a dɔn ko k'a fɔ k'i bɛ siran o fagali n'o fɛnw ɲɛ i kana taga jɛnɛya kɛ i bɛ furusa demander dɔrɔn mais ni jɛnɛya de ko b'i la ko i bɛ fɛ ka jɛnɛya de kɛ i tun kana furu walima i k'a demander mais n'i y'i to a la ka kɛ kɔni ni conséquence min b'a la il faut assumer ça.
D'accord. Ko sisan ko fanta bɛ na. Ijo nede hakilata info nyo famu. Ok, ntara supermarché la ka taga suyani kɛ ko fanta de bɛ na ou mago bɛ nɔnɔ na ka di n den ma. N'u ye minɛ n b'a dɔn min b'a kɔ. N'u ye minɛ ni bolotigɛ de ka kan a kan ka kɛ na parce que n b'a dɔn min bɛ yen. Kana taa bolotigɛ yɔrɔ la fɔlɔ an bɛ tila ka segin ka na bolotigɛ yɔrɔ la kana taa bolotigɛ yɔrɔ la to muso ka sɔgɔrɔna in na de sisan an ka kɛ I ye o yɛrɛ ala ka kiri in de ta I ko ni cɛ bɛ a kɔnɔna na cɛ bɛ silamɛya in kɔnɔna na donc a ka boli ka sariya in ka appliquer I la e jɛna ni o ye maintenant a ala ɲuman ye mun ye a tilennenya ye mun ye ni cɛ fana minɛna a la I ta ɲɔgɔn ka kɛ cɛ la cɛ duralen do ka muso ta fo naani nɔ muso duralen tɛ ka cɛ ta c'est bon ne de c'est bon ayi c'est bon parce que n tɛ ka muso furu fɔ dɛ n tɛ ka muso furu fɔ I bɛ ka lata yɔrɔ min n tɛ ka muso furu fɔ e ko ne minɛna jɛnɛya la k'e to furu la ko ala ka sariya ka boli e kan ne fana ko n ko cɛ I cɛ furulen n'o fana minɛna jɛnɛya la n ma furu fɔ dɛ n ko n'o minɛna I yɛrɛ ka kuma de don muso naani yɛrɛ b'a la ne hakili o ka punition yɛrɛ kan ka juguya ni e ta ye parce que e ta ye cɛ kelen de ye ale ta ye muso naani ye mais o muso naani in bɛɛ dagalen b'a ye dɛ n'ale fana minɛna jɛnɛya la n ko a tilennenya kan ka kɛ min ye sariya kan ka kɛ ale fana t'a la mun kan ka kɛ ale la ni cɛ minɛna jɛnɛya la sisan bon moi à ma compréhension vu que cɛ duralen do ka muso naani ninnu ta an wulila ka min sɔrɔ ye ko a donna kunkolo la c'est l'homme le chef de la famille c'est lui le roi a ye min kɛ a kɛbaga y'a kɛ quoi ala yɛrɛ ta kɔ kuma tɛ yen quoi muso tɛ se k'i kun gosi cɛ kunkolo la o ne de taa ne mɔdenw ka daraka ko ɲɛɲini o ka fisa ala ka tile yɛrɛ cɛ awɔ taa o ɲɛɲini parce que a laban bɛna bɔ ne ka dɔnko kɔnɔ ne denw bɛna bɛna yɔrɔ bɛɛ kɛ sɔni Irita bɛ ka kuma I fɛ dis bonjour mami bonjour a tɛ se kuma turufarala don wa ou bien wari nasɔngɔbɔla don nasɔngɔbɔla o bɛ telefilɛ la bon turufarala in tɛ fɛ ka kuma fɛ dɛ n'a bɛ datigɛ n da la I kana datigɛ n da la kɛ ala ka tile yɛrɛ cɛ Franfoba Franfoba a ka silamɛya jɔsen wɔɔrɔ fɔ an ɲɛna fɔlɔ quoi ayi bɛna baara bɛɛ de tiɲɛ sisan